Va. Oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Doutri, ni wari dafara e passé Dakar. Kasira nama. Sungalo e kungolo ate dugu wari ko diba fo dugu an dugu dum warata de o ko ni kuma tala sa e ka sama moneto yi i yere ta sita sita ka numéro flani wari ci wari sera Allô? Ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la, ko ni sama bɛ maa min ɲɛ, ko n komi t'i gosi. ngonga sama mone i yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda. Oh bismillah, an ka jamukan kɛnɛ kan. Données personnelles, on en parle. Ni ye kunnafoni teliman min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan. Jamana cakɛdaw, baarayɔrɔ privéw. I n'a fɔ banquiw, microfinancew, hôpitalw, laboratoire de santé, agence de communication, presse écrite, presse audiovisuelle, miniw, boulangerie, supermarché, hôtel, baru, restaurant, école publique, école privée, avocat, notaire, huissier, pharmacie, société de vente de véhicules. Jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP. Ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier i sago bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na.
لبيك اللهم لبيك. Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi fulike kanyesi akasango hiji deumo au munu yedana takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nantara hera la kasigi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur minto man no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamogo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamogo la kamago berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka au bela jele la dunia silame munu me mali kono ani munu zigiro beno do dien jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe undamne nakaba wop mana au munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kala bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya au ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma ubi tobe ka bla au ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jole olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singa di agence dunia travel service jenwan kele mimbe au ka hiji ni au ka humura ke ka nya ale de do o pana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u flani hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o pana minyi ka do agence dunia travel service ye kube dugawu ke hijini umura ke tugo nyuma ana musakaw ala ka no ya silame bela jele yi innal hamda anga nyuan deme ka bingeni kalaw ni ma falaw ni waljugu tigilamaw kele ayon deme ankaw deme ka bingeni kalaw ni ma falaw ni waljugu tigilamaw kele naye kuna foni soro bingeni kalaw ni ma falaw ni waljugu tigilamaw kan ay negajuru ci deme sola negajuru slafe worte saramina bisheki foni fu tani kele muga walma bisheki foni fu tani kele mugane fla walma bigono doni sheki tani wolovla bi sabani woro bi wolovla ni duru ngo bi kono doni sheki tani wolovla bi sabani woro bi nani ani duru Flɛbaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni wula a bɛ bɔ maaw sigiyɔrɔ n'u sigicogo la ka bɛɛ lajɛlen fo k'aw ni ɲankuma nin waati in na bi wulada in na sa CNT an bɛ taa ale kɔnɔ fan fila fɛ minisiri ɲɛma n'o o ye général de division Ablaye Maïgaye ale tun bɛ lamɛnni yen bi a n'a ka minisiri délégué Français fanga ale ye charia suma min sigi o la sɛbɛntiya sɛbɛn minnu bɛ n'a bɛ fɔ ma ko loi organique yani CNT ale ka olu ta k'olu kɛ charia kisɛw ye lamɛnliw bɛ sen na ministre d'État ale kɔni n'a ka ministre délégué olu fila tun bɛ bi o lamɛnli hukumu kɔnɔna na ka kɛ ni kalata ko o labɛn sɛbɛnw ye Ablaye Maïga a tun bɛ yen min ye Mamani Nasiri o fana tun bɛ yen o CNT kelen fana na jɛkulu min sigilen don kɛnɛya ko kunna o ɲɛmaaba n'o ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye n'ale yɛrɛ ye CNT maa ye ale tun ye kunnafonidilaw wele tilegan in na fana min sɔrɔl'o la an na o da aw tulo kan CNT n'an bɔra ale kɔnɔ énergie Mali an bɛ don yen ko n'Ala sɔnna a ma sinikɛnɛ sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 7 mana tɛmɛ miniti 30 ye premier ministre a bɛna na taa énergie ale yɛrɛ visiter ani a ka ministre n'o ye Boubacar Diané ye o labɛnw bɛ sen na énergie lakaw olu fan fɛ musow minnu tun bɛ gouvernement kɔnɔ dɔw y'u sigiyɔrɔ bila Oumou Sall Seck ale ni ministre min tun bɛ n'o tun bɛ baara ni baaradege kunna olu ka falon kɛra cogo min muso min fana tun bɛ musow ni du ni denbaya kunna o fana falon kɛra cogo min an nana ɲɛfɔli kɛ o la kɔkan kibaru olu bɛna na fara o kan ka fara an yɛrɛ ta kan Stade Malien ale bɛ jouer sini min ye jɛmanw ye
olu kɔni bɛ Afrique du Sud kaw olu bisimila joliba ale kan ka taa taama la an n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na Pogba n'a balimaw olu fana ka kiiri kɛba o daminɛna bi Faransi o tuma bɛ ka mun k'a la k'a ka nafolo bɛ minɛ yan morifuraw ni dagaw ni fɛnw a yɛrɛ cɛ yɛrɛ tun bɛ bɔlɔntan dabila de u y'a baara fo k'a gɛn ka bɔ bɔlɔntan na ayiwa carte biométrique ko kuma kɛbaw fana b'an bolo jɛkulu minnu sigilen n'a baara kama u ye sɛbɛn ci an ma an na o latɛmɛ maaw ka se ka o fana faamuya. Ministri min bɛ baara dege ale hukumu kɔnɔna na sa ni ale ɲɛmaaya dira Umusal Sek ma ale baara ta bi sɔgɔmada in kunun sa baara ta in senfɛ min ye ministri min bɛ n'a bilara o nɔ na n'o ye Aminata Traore n'a bɛ Bagayogolakaw ka sigi kɔnɔna na sa a n'o fila kɔni u ka baarakɛyɔrɔ ministriso maaw bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ sa u nana ka na dantigɛli kɛ dantigɛli minnu senfɛ sa bonyamasegu kɛra ministri ye ministri min ni o ye Aminata Traore ye a sera ka baara minnu kɛ nin waati laban ninnu na a dɛmɛbagaw a n'a baarakɛɲɔgɔnw u y'a tanu k'a fɔ ko a sera ka baara min kɛ o ɲɛna dɔw ye sira sɔrɔ Manifinya ko tan do gouvernement sigi bɛ taa Dirisa Gino na ale secrétaire général ye ale kɔni ye laseli kɛ min ye baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ministre filaw fana ka sɔrɔ ka don so kɔnɔ kɛba ka da sɔgɔ ɲɔgɔn da la nin papier in ka ɲi nin ma ɲi nin kɛ taa u y'olu fɔ ɲɔgɔn ye a bɛ fɔ min ma sa ko papier de passation u b'u bolo nɔ bila o la ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn kɛba dɔ bɛ yɛlɛ la dɔ ɲɛ kun bɛ dɛ nin y'a kɛ cogo ni ya ha ayiwa faso baara bɛ tan dɛ n'i tilara kɔni a bɛ f'i ma ko k'an bɛɛ a bɛ se ka kɛ i bɛ tila ka segin ka na nka maa min bɛ bɔ ni nisɔndiya ye o man ca dɛ n'an bɔra yen muso den ani denbaya minisiriso o ɲɛmaaya dira nin waati na Jɛnɛba Sanogo ma ni ale bɛ jaralakaw ka sigi la ale fana ye baara ta nin kalo in tile gouvernement sigilen nin kalo tile 21 ɲɛmaaya o taara ka di ale de ma minisiriso min filɛ nin sa ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye Mariam Mayiga ye ni ale bɛ Kulubalilakaw ka sigi la baara min kɛra a fɛ sa bonyamasegi kɛra a ye tiɲɛ n'a kɛba ni minisirimuso in tun bɛ baara kɛ Mayiga muso a y'a se kɛ fo ka taa gouvernement yɛrɛ ci ale kun ka baaraw bɛ ka bɔ télévision na hali bi an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a fana ni min bilara a nɔ na ayiwa jaralakaw ka madamu Jɛnɛba Sanogo wuli k'i jɔ dɛ i bilara muso min nɔ na a ye nɔ bɔ dɛ a ye baara kɛ wa a taara k'a tɔgɔ to nin waati in na sa olu fila kɛba u fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ u fila de ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ ka kumaw da yira ɲɔgɔn na muso fila in ka sɔrɔ ka sɛbɛnw k'olu tɛgɛnɔ bila sɛbɛn tɛgɛnɔ bilalen kɔfɛ sa u ye ɲɔgɔn minɛ ka na jama ɲɛna sa ka na o sigi min ye maaw ye baara sera ka kɛ cogo min na dantigɛli kɛra o kan ne ye baara bila yɔrɔ min n sera ka min kɛ min sera ka ɲɛ n bolo min ma se ka ɲɛ n bolo u y'olu bɛɛ lajɛlen da ɲɔgɔn tulo kan sa min ye nin muso fila in ye u ka sɔrɔ ka sɛbɛn don ɲɔgɔn bolo ka sɔrɔ k'a fɔ sa ko u se sera ka kɛ min ye minisiriso in baara kɔnɔna na min ye Mayiga muso ye a ko ka o de ye nin ye a kɔni ye baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ka tila k'a f'u ye u ye min kɛ ale ye u k'u jija sa yaasa min ye Sanogo muso ye u ka se k'o ɲɔgɔnna k'a fana ye baara bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min faso jɔ don ni dɔ taara dɔ bɛ na o nɔ na keba ministre premier ministre i b'a dɔn ale ye ministre de l'administration territoriale fana ye CNT mɔgɔw bɛ mɔgɔw lamɛnni la ka kɛ ni sariyakisɛ ye sa sariyakisɛ minnu n'olu kan ka ta kalata sɛbɛnw olu latilenni ani kalata ko sigili sen kelen kan a bɛ fɔ min ma sa ko séance d'écoute o jɛkulu ɲɛmaaya bɛ maa min bolo o ye Yusufu Z Kulubali ye ale de ye relation internationale kan kunna ekɔli la kɛba monsieur filɛ nin ye monsieur ɲɔgɔn ka monsieur de ale de ye ci bila ministre d'État ma
ana fote sao administration territoriale ani premier ministre do ni wati na ka kana minye buguna tige sebe munwe na ba folu masako loi organique akana kana nyefolu kuye akona sebe una aw ye ni blaka na gouvernement ni ta ya soro on me segana finya bola akana ke sharia kisawiye alayini ni layinu ye munye aba fega munge ministre d'état anaga ministre délégué ne oye mamani nasire uye nyefoli ke banulu tlara politimo bitlaka wele kulu fana lamen sebe nunga dugudeunga tombe wele commission mago mana se mao mama no e missionaka mauye ubo tigi wele ya sadomi ni bulo korota mna ke sentela o ka soro ko imbela jire nya dona asigira kala kelenga loi organique nunu keba o de na sharia sumakura ale la sigili sengelenga ka sogo don ministre d'état ko ni mena ubulo ko sebe sabula nyiningalu chama o kerala fale chama nganga ke yelema chama nganga ke kalata ere sebe nganga fale sabula eji alena do akono kalata kechugo kalata musakau kalata ere shariau ni bela jele nyiningali de kumeka ke ulabi uladena keba mi ye premier ministre alsa alega ko hugumu konana keba energy nyamaya so ya irasa ka boko premier ministre alamsa sogoma ka beta ulufe ani ulu yere ka ministre ya irasa ka foko mi ye general de division Ablaye Maigaye aleni Boubacar Diané no oye energy ni courant ministre ji ministre ko ulubna na tamala ninkalo intle muga ani sigi no e alamsai nege kanye wolonvla o mana to minute bisabaye o la sa energy kaba nyini uka barakela bela jelenfe uka nan flan nu kumbe chugola keba lala ana antlo daele peut-être matado ko dobna na ta fobe ko dobna na ta ke premier ministre kontise ka wuli ki nyeshi energy makatara energy ko ko dron la jaw antandlo mada ni min fora kola ani femunu kera nala sunama alamsa sogoma onake eka barai sabula sulika wuli bara ndo la tukudi we on me si chauffeur wa me wuli kulo no fe keba ila be katai nyere me kenaka bi sentela era na ta ngele ni na chew nana amara an me sentela bi yanto ndande sente ale jekulu mi mei no nyeshine no kenaya koma onyema o Aboubacar Sidiki Fombaye ayan wele keneka bi keba kata nyefoli ke anye sabula ko ni wati labayna verificateur ale sebendo bo sebembe talike musakala nga fomba ko mi nye sebenye ni sebendo akono ani mawbe ka mi miri kute kilenye Aboubacar Sidiki Fomba kuna fondi senfe ne aleni amara nunketa antumbe asara donc ko kumbe sena an yɛrɛ ni INPS ni CMSS an ye nin baara ko kuma fɔ siɲɛ caman donc u nana wariw ɲini ka wariw ɲini wari de ma sɔrɔ minnu kan ka wari sara u ti k'a sara a baara kun bɛ senna a mɛnna mais an bɛ bureau de vérificateur mɔgɔw fo ala y'a kɛ olu nalen u ye baara kɛ k'a ye k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la majɛ de bɛ wari in jɛ kuma tɔkan fɔcogo ni mi kɔlɔsi i bɛ taa galon tigɛ kuma tɔkan ye mun ye INPS ka juru de bɛ maa la maa minnu ma wari sara minnu bannen bɛ ka wari sara n'u ka kan ni wari ye ka di INPS ma ni INPS fana kan k'o wari di kanam ma o de musaka bɛ t'i jɔ miliyari 19 miliyɔn 600 ani miliyɔn 95 ani buruburu bɔ kan donc kuma fɔcogo la vérificateur de nana ka jateminɛ kɛ a y'a ye k'a fɔ ni majɛ in o de bɛ kanamu ka baara kɛ donc kanamu de ka wari bɛ mɔgɔw la kanamu ma maa ka wari dun dɛ INPS ma maa ka wari dun wa CMSS ma maa ka wari dun minnu banna ka juru sara n'o kan ka di kanamu ma o de bɛ bɛn 19 miliyari ma a y'a ye réseau kan dɔw yɛrɛ bɛ taa hali kanamu général yɛrɛ photo ta k'u ye jamana ka wari dun ninnu ye fɛn dɔw de ye minnu ni maaw kan k'u kɔlɔsi nin kuma modèle fɔli la parce que nin ye ka jamana parce que mɔgɔw tɛ mun faamuya kanam INPS CMSS jamana ka nafolo de b'u bolo k'a baara a bɛ fɔ de ma ko des biens publics
mɔgɔ ta tɛrɛ jamana de ta don ɔ ni nana fɔ k'olu ye o wari dun i ye nkalon tigɛ ɔ ni dun ye nkalon tigɛ i kan ka maloya ka tila k'a fɔ ne m'a faamuya donc kuma ju ye mun ye comme ko bɛ pôle économique kan bureau de vérificateur nalen a y'a ko ta ka taa n'a ye sisan maa minnu kan ka wari sara u bɛna wele k'u ɲininka wa diyagoya u bɛ wari in sara a wari la Bamakɔ yɛrɛ gansan commune 1 commune 2 commune 3 commune 4 commune 5 commune 6 nafolo min bɛ yen n'u kan ka di kanamu ma o bɛ t'i jɔ miliyari 12 de la o ye Bamakɔ dɔrɔn ye miliyari 12 buruburu b'a kan Kayi kan ka miliyari 3 ni kɔ di miliyɔn 299 o bɛ Kulukoro la Segu ta ye miliyari 1 ani kunkanfɛn ye Sikaso ta ye miliyari 1 ani miliyɔn 900 ye Gawo ta ye miliyɔn 500 ani kɔ ye n'i y'o fara ɲɔgɔn kan région ta bɛ t'u jɔ miliyari 7 ani miliyɔn 300 ni kɔ la donc wari min ka kan ka di INPS ma k'a sara kanamu ɲɛ o de bɛ bɛn 19 miliyari ma miliyari 19 ma ani 300 ani kɔ donc bɛɛ k'a faamuya bɛɛ ka taa fɔ cogo la u ma wari dun wari de kan ka di olu ma pour que k'a sara jamanadenw ye parce que an ka wari de don ɔ nin de la an b'a fɔ bɛɛ ɲɛna parce que Mali la mɔgɔw ti tiɲɛ de fɛ INPS ni kanamu ni CMST bɛ baara mun na aw journaliste a y'an dɛmɛ an ka nin baara kɛ parce que a bɛ kɛ Mali de ye maa caman bɛ yen bi u ye entreprises dayɛlɛ u b'u sara mais INPS ka hakɛ min kan ka taa di a tɛ sara dɛ an ka cakɛdaba caman bɛ yen INPS ka juru b'u la mun ni tɛ kelen ye n'a ma ɲa ko hali e ye opérateur économique ye n'i ye chauffeur ta baara la a ka kan i ka taa sɛgɛn a sɛbɛn INPS la k'a ka hakɛ d'a ma an ye ɲɛɲiniw kɛ entreprises bɛ Mali la Mali entreprises b'a la entreprise wɛrɛw b'a la n'e kan ka sara 20,000 i b'a sɔrɔ i sara wari yɛrɛ 30,000 de mais o bɛ 20,000 de kɛ INPS papier la mais bɛ 30,000 jɛ d'i ma o ye ka maaw ka hakɛ dun de ye donc an bɛ fɛ nin kɔfɛ an bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que maliyɛn yɛrɛ kana exploiter a yɛrɛ fa jamana kan entreprise caman dayɛlɛlen bɛ u tɛ maliyɛnw ka hakɛ d'u ma INPS ko bunakun kan n'i ye usine dayɛlɛ maa o maa b'i ka usine kɔnɔ i kan ka taa bɛɛ sɛbɛn INPS la hali ni mɔgɔ bɛ feere k'i ka butigi la n'a kɔni sara sera wari dɔ ma min ka ca 8,000 ye i kan ka INPS wari d'a ma n'i ye opérateur économique ye ni chauffeur b'i bolo i kan k'u ka hakɛ d'u ma donc nin kun ye o kuma fɔlɔ ye ka nɔgɔ b'o la bɛɛ k'o faamuya filanan ayiwa ni ye fɔma ale ka laseli ye bi CNT kɔnɔna na keba kuma in fan filanan o ye min ye maa ta minnu kɛra INPS kɔnɔna na o ko kɛra cogo di ni ala sɔnna ma sini an na o fana da maaw tulo kan o bɛ se ka faamuyali kɛ ɲuman kɛ o la cogo min na an bɛ taa nin waati na Tumutukaw fɛ yen Tumutu Wolomasiri Tabaw ka ɲɛmaa danga n'o ye général de division Keba Sangare ale tun bɛ taama la Tumutukaw fɛ yen Keba Sangare ale kɔni wulila sa ani a ka délégation k'a daminɛ nin kalo in tile 12 la ka taa se a tile 17 ma a ye munumunu salo kɛ Tɔnbɔkutu ale min ye an ka Wolomasiri Tabaw ka daga 5nan ye a kunbɛra ye Wolomasiri Taba ɲɛmaaw fɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛnɛ kan ye u ka ɲɛmaaba n'o o bɛ kan yɛrɛ kɔnɔna n'a fɔ ma ko Kanfɔr Sɛki Sidibe Kayi o ɲɛmaaba ye maa min ye o ye colonel Seydou Basiru Ɲagandu ye kunbɛli kɛlen sa chef d'état-major général ka baara fɔlɔ kɛra mun ye Keba Itɔma min ye dunanjigiso kura min bɛ ni sɔrɔdasiw y'o jɔ ani sɔrɔdasiw dayɔrɔ a fɔ yɔrɔ min ma sa ko salle VIP n'o ye maabaw jigiyɔrɔ ye u ka yɔrɔ minnu bɛ yen ni maramafɛnw bɛ bila ye a taara nin bɛɛ lajɛlen lajɛ k'i ɲɛda nin bɛɛ lajɛlen kan nin baara ninnu sera ka kɛ commandant de zone fɛ a ka baara tali ni sisan cɛ u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kogo kɔni ye u y'o wuli karangadaw k'olu bɛɛ lajɛlen suwa Wolomasiri Tabaw bɛ baara minnu kɛ y'a teliyala sa guwa nɛgɛmaw k'olu jɔ ka se ka baaraba kɛ baara min b'a to sɛgɛnnafiɲɛbɔyɔrɔ ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ u ye cogo min a n'u ka denbayaw général de division Keba a ye sɔrɔdasiw fo u ka nin baara ɲuman in na
u sera ka cɛsiri ni wulikajɔ min kɛ yaasa ka se ka nin baara in kɛ lakana o bɛ se ka sabati cogo min maaw n'u bolo minɛ bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min na Keba ka kuma fana na a ye sɔrɔdasiw wele u ka taa wulikajɔ ni cɛsiri ani ka hakili to u yɛrɛ la sabula nin waati na ni juguya wale ni bamancawale kɛlɛli k'a ma ban dɛ a kɔni b'u fo u sera ka baaraba minnu kɛ baara minnu b'a to wolomasiri tabaw dɔ bɛ fara u ka se ka don o don ɲɛmaw olu ka laɲini ye min ye o bɛ se ka sɔrɔ cogo min y'an ka sɔrɔdasiw ye anw ye baara mun dɔn anw kun dɔnnen don ni min ye kɔrɔlen o ka se ka na basigi ni lafiya ka don duguw kɔnɔna na yaasa bɛn ni kelenya ka sabati Keba Sangare ani sɔrɔdasiw ye tilelafana dun kɛ ɲɔgɔn fɛ tilelafana dun min sen fɛ sa a yɛrɛ kɔni y'a yirula cɛsiri ni timinanja ni wulikajɔ ani k'i hakili to i yɛrɛ la sɔrɔdasikɛ k'a kan ka baara kɛ n'o ye a ye bilasiralikan caman di sɔrɔdasi denmisɛnninw ma yaasa min ye dɔrɔgu taw ni fɛnw ye u k'u yɛrɛ b'o la fɛn minnu b'u yɛrɛ halaki k'u bɔ maanifiya la dabolo la u k'o dabila u ka kɛnɛya n'u ka farifoni bɛ sɔrɔ min na u k'olu k'u taabolo ye Keba ka tagalen fan filanan ye tali kɛ mun na a taara bɛrikaw fɛ yen bɛr min ye groupement tactique inter ye n'o ye Scorpion ye a taara i ɲɛda olu ka kɛlɛ ɲɛma o ye Umar Kamara ye général y'u fana fo k'u waleɲuman dɔn sabula nin waati na u kɛlen don k'u fasaja kaki bamanciwale ni juguya wale kɛbaw ye bingali fɛn fɛn kɛ kalo tɛmɛnenw na u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la a y'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara cɛsiri ni timinanja kan yaasa min ye bɛrikaw ye olu bɛ se ka lafiya cogo min Keba a taara gundamukaw fana fɛ yen an ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'o ye détachement ye a taara olu fana senkɔrɔma don faso ɲɛmaaw ka kuma k'o ta ka da u tulo kan u bɛ se ka dɔ fara u ka cɛsiri ni wulikajɔ kan cogo min na a y'a yira sa ko Kidali minɛli min kɛlen filɛ nin ye novembre kalo tile 14 san 2023 tɛmɛnen o san kelen min sɔrɔlen filɛ nin ye k'o kan ka kɛ nisɔndiya ye bɛɛ lajɛlen bolo sabula Kidali ti yɔrɔ denni ye a ko o se min filɛ nin ye n'u y'o sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kan ka i miiri n'o ye o ɲɔgɔnna ka caya jamana ka lafiya Kidali dɔrɔn tɛ nka min ye yɔrɔ wɛrɛw ye i n'a fɔ bɛr ko olu bɛɛ lajɛlen minɛliw k'o ye wasoko ye bi Keba segilen ka na sa min ye Tɔnbɔkutukaw fɛ yen sɔrɔdasiw olu ye kɛlɛba dɔ kɛ a bɛ fɔ ma sa ko takubaw kɛlɛ min ye burudamɛw ye olu kɔni ni Faransi sɔrɔdasiw karila ɲɔgɔn na min ye janvier kalo tile 14 ka taa sa tile 15 ma san 1994 min ye wolomasiri tabaw ye o taara o kɛnɛ fana kan a ko sɔrɔdasi 90 Faransikaw fan fɛ u n'u ka ɲɛmaa n'o ye lieutenant colonel Eugène Boni ye k'olu bɛɛ lajɛlen fatura o yɔrɔ in na ye gundam tɛmɛnen kɔfɛ sa général a taara super kan fana la ye MINUSMA kɔnɔna na baaraba minnu bɛ ka kɛ bi ani kalansen min sigilen don sɔrɔdasi denmisɛnninw kunna a bɛ fɔ min ma ko CAT1 ani CAT2 o kalan minnu bɛ sen na a ye bilasiralikanw di olu ma ka u ɲininka fana u ka baara bɛ cogo min leerekaw olu fana ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen a n'olu fana masalala u k'u hakili to u yɛrɛ la wulikajɔ ni cɛsiri la yaasa min ye balakaciw ni balakakow kana kɛ u la a y'a ɲini sɔrɔdasiw fɛ u bɛ fan o fan dugutigilakaw kabilatigilakaw min ye bolofaraw ɲɛmaa ninnu bɛɛ lajɛlen ye a k'u bɛɛ lajɛlen u k'u don bolokɔrɔ o de la gundam ale taara ka taa i ɲɛda olu kan Keba sa a ye seli kɛ bɛn ni kelenya a y'o laɲini o bɛ se ka sigi cogo min na a segilen sa ka segi ka na Tɔnbɔkutu dugu kɔnɔna na min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa bɛ Tɔnbɔkutu dugu kɔnɔ n'o ye colonel Seydou Basiru Ɲagandu ye a ko ale nisɔndiyara kosɛbɛ Keba nana tile 4 min kɛ o kɛrɛfɛ nin ye ka wulikajɔ kɛ ka taa womisɛn bɛɛ lajɛlen lajɛ k'o bɛ ninkura fiyɛ turupu la o b'a yira k'a fɔ ko ɲɛmaaw hakili bɛ u la su ani tile ko min ye général ye k'a fɔ ɲɛmaaw ye k'u hakilina kɛ kelen ye ni Ala sɔnna ma nali minnu filɛ nin ye n'u bɛna bɔ u ye waati ni waati o b'a to olu yɛrɛ bɛ dɔ fara u ka galabu kan wa min ye sɔrɔdasiw ye foyi tɛ se ka dogo kan kɔnɔnaw la tuguni balo cogo ɲuman finicogo ɲuman sigicogo ɲuman ani baara kɛcogo ɲuman ani k'i hakili to i yɛrɛ la o hakililajigi min bɛ kɛ waati ni waati ɲɛmaaw fɛ k'o ka fisa kosɛbɛ Basiru ko ni chef d'état-major de l'armée de terre tɛ yen i bɛ taa sɔrɔ garde bɛ olu cɛla ye n'o tɛ i bɛ taa sɔrɔ gendarmew fana b'u cɛla chef d'état-major bɛ na adjoint bɛ na maaw kɔni b'u senkɔrɔ waati bɛɛ lajɛlen na k'u hakili lajigi u ka baara kɛcogo la k'o fana bɛ ko diya maa la kosɛbɛ Keba kɔni ye kan bɛɛ da u ye k'u jija u jɔyɔrɔw la yaasa sɔrɔdasiw bɛ se ka taa ɲɛ cogo min Bamakɔ nin waati in na min ye délégation spéciale ye ale kɛlen don ka wulikajɔ ta ka ɲɛsin ɲamantow ma Keba ɲamanto bɛ sa ko kɔni kɛlen don damatɛmɛ ye k'u bɛna fura tigɛ olu bɛɛ lajɛlen na
wulikajɔ ninnu kɔni daminɛna Balabugu kulu sanfɛ nin dɔgɔkun in na fana n'Ala sɔnna a ma ko délégation spéciale ɲɛma a n'a kunda kin wɛrɛ ka yaasa ka taa ɲaman dɔ lajɛ o bɛ se ka cɛ ka bɔ yen cogo min na kurun ba sanfɛ Motikaw fɛ yen kurun 2 kulu kɔni karila ɲɔgɔn na maa caman bɛ yen olu kɔni tununnen n'u ma ye caman kɔni fatura waleya in ale senfɛ Nigériyakaw fɛ yen sa kɔkan kibaruyaw la olu ka dugu min bɛ Kano o kɔrɔnfɛ fan fɛ u y'a yira sa k'a fɔ k'olu tɛ jɛn n'a ye maa minnu bɛ sobon kɛ farikolo ɲɛnajɛ la ko k'o ko dabila Cour suprême u kun wulila ka s'o ma o ye min fɔ sa min ye Kanokaw ye k'olu tɛna jɛn n'a ye tuguni dɛ aw ka sobonfɛn ninnu kɛba ko a tɛ ɲɛ sɔrɔ olu fɛ yen tuguni ko k'a bɔ yen Bamakɔ yan an bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ AES jamana ɲɛmaa olu wulila k'a yira k'a fɔ ko u bɛna carte d'identité di sɛbɛn ko u bɛna o di nin waati in na sa an ye kuma min fɔ sɔgɔmada in na u y'a yira an na k'a fɔ ko min ye Mali kelen tɛ koyi ko halisa ko Mali bɛ CEDEAO la ko de la Sénégalikaw kɔni maa o maa ni bɛ don olu fɛ yen ni carte biométrique CEDEAO kɔni t'i bolo walima ni passeport CEDEAO t'i bolo olu tɛ sɔn i ka tɛmɛ ka don u ka jamana kɔnɔ ko Mali yɛrɛ kelen tɛ maa o maa bɛ yen ne bɛ CEDEAO jamanaw la bi n'i kɔni bɛ taa Sénégali sɛbɛn min bɛ yen n'o ye CEDEAO carte biométrique ye walima passeport n'o t'i bolo u tɛ sɔn i ka don u ka dugu kɔnɔ maliyɛn minnu yɛrɛ bɛ yen olu yɛrɛ y'a yira fana k'a fɔ ko nin waati ninnu na u ka yɔrɔw bɛɛ lajɛlen na donda bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsilen don nka min ye sɛbɛnko in ye an ka jamana ɲɛmaaw ko k'u bɛ labɛn na labɛn min u bɛna bɔ ka ɲɛfɔli kɛ maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛ ka carte biométrique fana dilan kɛba olu fana ko k'u bɛna ɲɛfɔli kɛ yaasa baara minnu bɛ sen kan baara ninnu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na malidenw ma o fɛɛrɛw n'o dabaliw u bɛna n'olu sigi sen kan minisiriso minnu bɛ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kunna ani jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen minnu bɛ yen n'u bɛ baara in na u ko n'Ala sɔnna a ma a tɛna na mɛn u na bɔ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye yaasa bɛɛ bɛ se ka faamuyali kɛ papiye ninnu sɔrɔ cogo la cogo min na Somalikaw olu fɛ yen kabini dimanche tɛmɛnen maa caman de fatura bateau 2 olu dafirila u ka kɔgɔji sanfɛ Madagascar ale océan min bɛ yen o baba in belebeleba in ka sa ko in kɔni kɛra ye bateau belebele lahawta ninnu de nana sa kaba ka kari ɲɔgɔn na maaw yɛrɛ bɛ ka ɲininkali kɛ ninnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di fo ka taa firi min ye Egyptekaw ye olu fana y'a yira sa k'a fɔ ko nin kalo in tile 25 olu ye maa 28 o de kɔni dɛmɛ u bɛ se ka bɔ ji la cogo min a bɛ fɔ olu yɔrɔ masa ko kɔgɔji bilenma olu kɔni sera ka maa 17 kɔni su sɔrɔ min ye maa baden n'o ye maa 28 u sera ka dɛmɛ don olu ma sabula olu kɔni tun bɛ ba in de sanfɛ a bɛ fɔ min ma ko mer rouge u ka bateau de dafirila n'u ye maa minnu don sa olu kɔni tun taara lajɛli de kɛ Egyptekaw fɛ yen mer rouge ale sanfɛla la ko a ko gɛlɛyara u bolo kosɛbɛ diɲɛ seleke 4 tɔgɔla jɛkulu min bɛ yen n'olu dɛmɛlen don maaw dɛmɛni ma n'a bɛ fɔ ma ko OCHA ale ko san 2024 kɛba k'a kɛra kajibina san ye olu bolo a kɛra degun san ye olu bolo san min na olu ka baarakɛlaw caman fatura kuma tɛ nin waati in na Gaza kɛlɛ min bɛ yen Israel bɛ ka baadɛmɛ fali min ta ka da maaw kan u tɛ ka maa bɔ maa la min ye maa dɛmɛnaw ni maaw sɔngɔrɔmadondobaw ye minnu bɛ Nations Unies na ko maa 281 o de kɔni fatura u y'a yira sa ko 280 olu kɔni jatew bɛɛ lajɛlen kɛra salongo kɔni o tun ye salongo ta ye ɲinan ta kɛra 281 ye caman bɛ olu fana tununa nka fanba o bɛɛ lajɛlen kɛra Israel ale ni Palestine ka kɛlɛ in na kuma tɛ ko Israel ma mɔbɔ mɔ la Nations Unies a ka bolofara min bɛ yen n'o bɛ kɛnɛya ko kunna n'o a bɛ fɔ ma OMS olu kɔni y'a yira sa ko u bɛna dɛmɛ kɛ dɛmɛ min n'o o ye gɔnjuguw ka bana in ye k'a ɲɔgɔn yɛlɛ no kosɛbɛ République démocratique du Congo la o jamana in kɔnɔna na sa n'o dafɛ jamanaw k'u kun ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan u bɛna n'olu to sen na yaasa baara ale bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ hali bi keba o bɛna n'an ye farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ min ye Paul Pogba ye Faransi dulatila don ale yɛrɛ ye Coupe du Monde ta Faransi fɛ 2018 san 2018 o kɔfɛ sa kɔni binna gɛlɛyaw kɔnɔ a balimakɛ n'o ye Mathias Pogba ye o n'a a balima wɛrɛw kɛba k'olu kɔni tun bɛ fɛ sa ka nafolo bɔ a kun koyi n'u m'a fɔ k'a ka nin nasi in mu a ka taa nin morikɛ in fɛ yen a ka nin saga in fa min ye mɛnɛmɛnɛ ye a kana n'o dusukun ye walima soso galaka ko nin bɛɛ lajɛlen u tun b'a fɛ dɔrɔn ka wari bɔ kamalen kun bɔ nana ko kalama min kɛ kɔrɔkɛ in i b'a fɔ ko dibilan de y'a bila koyi ale ye suba forontora u y'a minɛ sa ko u ka kiiri o bɛ sigi sen kan nin waati in na Faransikaw fɛ yen baaraw yɛrɛ daminɛna bi Ligue des Champions o hukumu kɔnɔna na joliba
ale ni Espérance de Tunisie kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ min ye joliba ase sa ale kɔni mina bɔ Bamakɔ kɔnɔna na sa ka t'i kunda Aradescaw fɛ yen kan ale ni Espérance Sportive de Tunisie bi ɲɔgɔn sɔrɔ min ye joliba ye ko kabini dimanche kɔni u sera Tunisie min ye u ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw kɔni u bɛɛ lajɛlen sera ye joueurs kɔni ale ni encadrement maaw bɛɛ lajɛlen k'u sera kɛnɛ kan joliba ale kan dulati ko kan ka kɛ juma tɛ ya Stade Malien ale ta ye sini ye keba min ye stade ɲɛmaw ye olu kɔni ye a yira sa k'a fɔ ko olu ka tɔn ale ni min bɛna na jouer o ye Afrique du Sud o tɔn ye tɔn min ni o bɛna kɛ o balontan bɛna kɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan Stade Malien ko sa ko min ye Coupe CAF tile fɔlɔ hukumu kɔnɔna na olu ka groupe kɔnɔna na sa no o ye Total Energy 2024-2025 ye Stade Malien de Bamako ko ale kɔni bɛna na Stellenbosch maaw ka bɔ Afrique du Sud olu bisimila ya mercredi do n'o ye sini ye nin kalo in tile 27 Lazara waati Stade du 26 mars la Yirimajɔkaw fɛ yen ko hukumu kɔnɔna na sa stade supporteru ka coordinateur président supporteru ka président o coordinateur k'a b'a ɲini Mali farikolo ɲɛnajɛ senkɔrɔdonbaa bɛɛ fɛ min ye Mali farikolo ɲɛnajɛ n'o ye ndolacilaw ye olu senkɔrɔdonbaw bɛɛ lajɛlen fɛ k'u bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan sa ka taa Stade Malien ale kɔni senkɔrɔma dondo u y'a yira sa ko billet ko prix kelen do keba 200 min ye stade ye sa ka a dalen do bɛɛ lajɛlen ka fasoden ɲumanya kan ko blanc jour blanc gagne sɛbɛn a fa sirila maa min fɛ o ye Ousmane Diakité maraka u ye a bila ka n'an fɛ min ye Mamadu Sila ye ale de ye bataki in ci an ma Stade Malien ale tɔgɔ la keba an ka basketikɛlaw e ko olu fana kun sen tɛ kɛrɛkɛ la wa n'Ala sɔnna ma